Malikura laminikela wanga foli bawe ni wakati na umana soro yoro fenfela amba ufo kosebe awere ya famia biye tene utukalo klimuwa ani kononton samba fla ani muwa ani fla wakati na au klube ani au nyebe au denke na ubalmake modibo dambele kabi Washington DC ambe siju worona ukonona la Malikura be soro fiye tulukala keme ani fla ka ani be Bamako gawo 106.1 FM Tombouctou 90.3 FM Ulasa mbalma o awre ya famia Malikura sigira anga bi kibaria akumaba abena bolini ndeka abijana ka ufe uluka sardasu ka nyemogoba ukontara katabo sardasu binani ani koronto munube ni umnene no kubla kasola Malikonna la ulu somoye ukofe tuguni alibi Malila Côte d'Ivoire ka sardasu kemenani hake nyogona ani ko ulude nana Tombouctou abafoma ko minismani oye ko ka ben abseka jiri tugo mo Malikonna la ukofe amesoro kataka Pakistan akachani mo bakele mun koni ni ulu fagara ka sababu yake jinso sababu yayi amesoro kana labani farikolo nyanaje balma o nuni bina ke bi Malikura e mun ni alebina laseni wakati na Modibo Dambele kabi Washington DC amenya san la me folo ka soro kana ni wala we Malikura laminikela anga foli bayo ni wakati na amana soro yoro fenfela anya foyana tugumi Malikura kene asigira ale anga kibaria ye mumbe damne tene katabla jumadona amba damne ni wakati na ni abijanye sarrasula kauka nyamogoba ni abfama ko chef d'état major ale kon tagara katabo sarrasu munumbe ni umine na kubla kasola Malikonna la amba kalama kafo sarrasu binani ani konontondo olasa siaka Traoré ale kumaka munu fora ale ubal ma anyi angalame. Pour l'heure, en tout cas, il n'y a aucune alerte, il n'y a aucune mauvaise nouvelle. Ame wati mina iko sisa sigana kote kibaria jugute mime talike ukakene yako uka. Leur moral est haut. Il y a eu aussi l'information relative à la mise sous mandat de dépôt qui a dû certainement vous ébranler. Umine chukokan udusukun la minendo anifana kuna foni mime talike unyanliko kan sariya fe abena fo ya yoro. Cette décision n'a aucune conséquence sur les négociations qui se poursuivent. Et ces négociations avancent bien. Mafika mi finyana nko jorona kote ina fo don temenona atumechuko yamina mbesegi okelene kambi otena gele lase kuma nyongonyoma mbensisi akan mgo kana anga nisugo yake waranyini srae hakilina jugutiku kana koreta kado koinsenkoro ama kobe mina dusukulami ani kuma nyuma. Au moment où en réalité nous avons plutôt besoin de réconfort et de soutien. Nite Côte d'Ivoire sardasul ka ka nyemogo aleka la selie kada sardasu binani ani kononton munu minenendo ni wakati ni na nube Malikonna la alibi ambeto ni hugumu konna la Côte d'Ivoire ka sardasu kemenani ani ko olude konina na minisma hugumu konna la Tombouctou Mariam Kouyaté ale sekasegeli ke ni koyina Mariam kalo tani flani kelekece nunu bena odeke Mali jamana kono ubena ta fara uka kelekece wara udekan munu kona unye nu danga yoro benin do Tombouctou marama Ivoirien casque bleu ke menani ni mungani nduru munu nalinfle uka lanyini ye fen kelinye kana lakana sabati Mali jamana kono uka état major général des armées ka fola no ye lasina kono ali na soro fonyon obe Côte d'Ivoire ni Mali ni nyonche ka Kenya nu ka kelekece binani kono to munu minena Mali nyamaw fe o ma Côte d'Ivoire marabago koni bali ku ka kelekece kemenani ani mungani duru blakana lakana bunakun kan Mali kono kuma nyoya o kwani obesena alisa ni jamana flay ni nyonche Mariam Kouyaté ka la silido Bamako vewa Bambara anga foli be Mariam ye alibi ambetemeni ugumu kibaria ye sisa amena se mobili babolawma krenkre la abofoma ko ECOWAS ni OECD o jamana tan ani duru ni nyonche olu ya yira ka fo ko ni wakati ni konna olu ko yati ale ya nyiningali ye kelen dron di Côte d'Ivoire finitigi de uka joro no ye farafina u bela jelen de kelen do kuka hakilna unuka joro na ira min be talike Mali ani Côte d'Ivoire chegele yaka ni watina Vatikone ale ni jekulu ko fele no ye CSRAO o nyamoy bibi nani bena bo zewa kata sikaso kilo keme abe convoi le ni mamlo bena bo sikaso sisa kata Bamako convoi le beke
Et c'est premier au Touméwa. D'abord, premier, Mangan Tunde Watumina, Kabo Bamako Kana Sikaso, les Cassata Sissa, policiers bien contrôlés, militaires bien contrôlés, Olifoulet bien contrôlés, Gendarmes bien contrôlés, même les gars municipaux là, la nuit, il a tenu, avec la tenue municipale là, a bien contrôlé. Il va d'ailleurs. Ako ko Kidali ye u ka mobili gare yoro do toye min be Côte d'Ivoire port kono Abidjan yoro mi ni camion ba bolla u chama de be ñogon soro ye nu ka bolima fawni wala sa ka siku ka dunu ta katana ye u tayro la no ye Mali jamana dew Burkina Faso jamana dew Niger ani Nigeria jamana dew ni bela jelen de be ñogon soro ni mobili joro ina na be wele ko Kidali Salif Jaraye Mali mobili ba bolla ye am ala del de gule kana yara aka dan tugola aka bam ne ka côté konna ne be soko fo wa ne ñona chauffeur chamambe o yara be miru de la ne dogon be ya peut-être ne chauffeur ñon munum fene be ko vara lu dogon be malla en furle be ñon mato tugola peut-être ne faga yara be soro no malla a dogon be ya ako ko Abidjan ya kipse ka ni sogoya yem ko chaman de nyeka munum bela jelen jorolen do ka keni ni waliyan no be balma jamana flani ñogon che Ahmed Doumbouya mobili ba bola ka syndicat ton CSRAO ni abe wele ko Confédération des syndicats des conducteurs routiers de l'Afrique de l'Ouest ale Côte d'Ivoire ka o chakeda nyemoy anu le be sira ka lombe ka bo Côte d'Ivoire ka bo Abidjan ka taga Bamako kilo wakle ani kilo keme ani kilo biloru mo nu bo ka lombe suni tere degu boka na nana fotuguni ko problème brebe nana kanabla jamana flani nyonche aw ka gbele chauffeur aya ira ka foku ka wuli ka jodo be talike kuna funi nyuman dilika mobili ba bolla uma wala sa kaseku hakilla sigi wa min do kelen du ukani syndicat to inka baraye ambe domena ko min bi kabre Côte d'Ivoire ka finitigi mo binani ani kononton minena Mali jamanaka amba ira mobili ba bolla ula ka fo ku kanu sendo ni koina baw politique ko dedo Traoré Abdul Karim ale Burkina Faso camion ba bollaye ne be ben fe parce que na fora ko Burkina Mali Côte d'Ivoire Niger ne Karim en tant que chauffeur ne va jatem na comme dugu kelene parce que ame do ñogon kan ame bo ñogon kan ne fait ame dumuni ke tasa kelin kono donc à le côté rani chien era kon kade na le kun koni ale kon majane parce que na fora ko mankambe mais an yere minu be do ñogon kan do akuman be ke chogodi ale kon côté ra ale majane ako ko camion ba bola ka nyamoko ya so nyamoko be wuli ka joni fere bela jelena wala saka se ka demedu teli ala jona ni ko inkolola kana bi ulu ka baraka no do e straba kana sharia do ye ni jamana nunu ni nyonche munu bela jelen be frafina clibian fan siria o ka jekulu kono Ambalma o Malikura abe sena alibi ni wakati ni na ambesoro 102 FM ka ni be Bamako Gao 106.1 FM Tombouctou 90.3 FM ambesoro fena anga page Facebook ka o VOA Bambara ni wakati na ambe buli ameta Burkina Faso jamana la ni ambalma ke Kader Traoré alibina la selika Burkina Faso ni dogokin konna la uka lakana ko akiwaria abedi Kader Burkina Faso lɔgɔkun min banna ten ale ma nɔgɔya lankana ko senkɔrɔ an bɛ nin munumunu salon daminɛ ni faso tilemɛfan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ka dogodenni na hakilina jigira août kalo tile 13 tɛmɛni majugu tun sera Solenzo n'ale k'u ka dafɛ dugu dɔ ye o tun ye taa don gendarmew ani polisiw ka dagara août kalo tile 26 tɛmɛni o sera k'u ka yɛrɛ ka dugu kɔnɔ i n'a fɔ Solenzo jɛnkulu maramafɛntigiw ye taa don o yɔrɔ ka gendarmeso ra polisiw ka dagara la mairie ani préfecture ka cikɛda ninnu bɛɛ ra sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko jɛnkulu maramafɛntigiw jigira nin dugu nin kɔnɔ safo selinin kɔ ni dugutaga mobili dɔ ye kasara sera nɛgɛjuru siraw ma ani cikɛda dɔ min tun bɛ sira dilanna ale ka mobili dɔw fɛnɛ jɛnina jamana camancɛ kɔrɔn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an denmisɛn ka dugu ra maa karigɛlen ye taa don olu ka lasigiden ka sigida ra min ye la mairie ye o tɛmɛnin kɔ o tunna fɛnɛ ni maaw ka bololafɛn caman ye kɔrɔnfan yɛrɛ ra kamasɔrɔ bolimafɛnw tun bɛ taga ni balo ye bungu ka sanubɔyɔrɔ ra jɛnkulu maramafɛntigiw ye olu kɔrɔn tigɛ maajugu puyira ka bɔ bin kɔnɔ ka mugu ci nin bolimafɛn na min kɛra sababu ye ka sofɛricɛ 7 bɔnɛ o nin na a siɲako fɔlɔ tɛ nin ye ni balomafɛn mobiliw an min wele ko convoi d'approvisionnement olu bɛ bɛn maajuguw ka jan kɔnɔ bungu sira kan hakilina jigira
novembre kalo tile 7 san 2019 tɛmɛni maa 37 tu bɔnɛna o ni na nin sira nin kan ka bɔ jari wale dɔ kɔnɔ. Damatɛmɛ walew warankatali kosɔn dɔw de ka dugulenw Sahel marara olu ye wuli ka jɔ kɛ k'u ka nusɔngoya yira lankanabaliya min bɛ olu ka dugu kɔnɔ ani ko gouvernement ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan min bɛna se ka to olu ka dugu ka ɲɛsuma sɔrɔ. Worodugufan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wayiguya a n'a dafɛdugu fan fɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira n na ko finitigiw ye opération dɔ bila sen kan ni pankuruw ye. O kɛra sababu ye ka mugu ci damatɛmɛ walekɛlaw ka daga caman na. Sorodasiw ka ɲɛma état major général ma laseli bɔ nin ko nin kan nka sɛrɛdenw dɔw y'a yira n na ko bɛnkanni walekɛla minnu fagara olu bɛ se ma hakɛ 100 ɲɔgɔn ma. Laseli min bɔra finitigiw ka ɲɛma fɛ ale y'a yira ko karilon tɛmɛni Burkina Faso ka force spéciale olu bɔra Gourma kɔrɔnfan fɛ ni pankuruw ye. O sera ka jɛnkulu maramafɛntigi caman ka dagaw le walaka Soa marara min kɔnɔ maajugu 10 bɔra jatira. Ni opération kelen ɲɔgɔnna fɛnɛ kɛra Seba dafɛdugu ra n'ale bɛ Sahel marara. Sorodasiw ka ɲɛma ka laseli y'a yira ko finitigi kelen bɔnɛna o ni na nka maajugu 18 fɛnɛ fagara. Nin tun ye Kadɛrɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Kadɛrɛ, an bɛ segin ka na Ameriki ya u ka polisiso Detroit a y'a yira k'a fɔ ko sigalamɔgɔ dɔ ni ale marifa ci a kun fɛ ka mɔgɔ 3 kɔni k'olu bɔnɛ u ni na ko tɛgɛ kɛra a kan. Detroit ale tile bi yanfan na yasa ka faamuyali sɔrɔ nin na Kajatu Tarawele ale wulila k'a ko sɛgɛsɛgɛ an ye. Polisi ye laseli kɛ k'a fɔ ko bolo tun ɲɛsinen bɛ min ma a taabolo kan n'a ka minɛni kari sufɛla la kɛra lɛri caman bolili la a nɔfɛ kɔfɛ ye ɛri 2 ni tila ɲɔgɔnna de kɛ ka marifa ci mɔgɔw la a ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la. Detroit polisi ɲɛmɔgɔ James White ye a lase k'a fɔ ko lakanakɛlaw taamara tiyo fɛ ka taa tɛgɛda kɛ fagalikɛla nin kan. White y'a yira k'a fɔ k'u ye fagaliba 4 ninnu fara ɲɔgɔn de kan. U ye a jate minɛ o sen fɛ k'a fɔ awa ko a bɛɛ lawaleyara ni marifa kelen de ye. O de la k'u ye a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ kelen ka baara nɔ de ye nin fagali jugu ninnu ye. A tilala ka fara kan k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko sira fosi tɛ mɔgɔ fagalen ninnu cɛla la. Misali la ko mɔgɔ kelen tun bɛ kan k'a ka wulu de yaala ayiwa ko a tɔ kelen dɔ o tun bɛ ka bisi de makɔnɔ. White ni maire Mike Dugan ye laɲini kɛ sigidalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ karidon na k'a fɔ ko u ka u yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ ko kunnafoni min mana sɔrɔ u bolo u ka mara ka polisi ladɔnniya a la teliya la. Dugan ye a yira a ka kumaw la k'a fɔ ko nin taabolo fasɔn ninnu ye jigilatigɛba de ye u ka dugu yɛrɛ ma. Walasa ni wagati na an bɛ tɛmɛ ni duniya kibariyaw ye an bɛ boli ka taa Angola ye ni u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata mun kɛra u ka jamana ɲɛmɔgɔ ni ale tun ye cɛbɔ ye ni o ye Joao Lourenço u ka a yirala k'a fɔ ale kɔni sebaya sɔrɔ a ka bɛrɛbɛrɛtɔn tɔgɔ la ni o ye MPLA ye ka 251 ani tomi 17 o sɔrɔ a fadema kan ni ale ye 243 ani tomi 95 o la sa a yirala k'a fɔ ko u ka ni bɛrɛbɛrɛtɔn in kɔni ni jaabi dira u ka jɛkulu min sigilen don ni ale kan ka laseli kɛ kalata koɲa la. An bɛ segin ka na Ameriki jamana kɔnɔna la yan. NASA ni ale ye cakɛda ye mun ka kɛ ko gɛlɛya dɔ kɔni sɔrɔla a la. San 50 a kɔni don ma fɔ fɔlɔ a bɛna segin mun la hali n'a sɔrɔ ko sigana dɔw bɛ sɔn ka kɛ septembre kalo tile 2 ka taga bila tile 5 la. U ko u tɛna fɛn fɔ fɔlɔ k'a dɔn kan ka taa don min na. Barolasigi dɔ kɔni labɛnnen don bi tile hukumu kɔnɔna la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Malikura abe sena alibi wakati na anga foli bawe na ube Bamako ambe soro 102 FM ka Gao ambe soro 106.1 FM ka Tombouctou 90.3 FM balmao au clube mudibo dambele kumakana kabi Washington DC ambe studio worona o konona la sisa ambe buli ameta Pakistan ni airala ka foko akachani mo ba kile munun koni olu saraka sababu yake uka jinso ugumu konna la uka
Ministre Muni ale jambe wagati konya la ale y'a yira k'a fɔ ko ka ni wagati ni sanji ani fiɲɛ jugu o ɲagaminen ni ɲɔgɔn na ko a kɛra kasaraba ye. Cheikhmar Chiro ale bɛ nin ko la kalan ye. Cheikhmar sanji jɔbali ba de kɛra kasara ye ka busukɔnɔdugu caman de ko ka tɛmɛ n'u ka tabiyaw waati min na jamana finitigi n'a ka ca ni Pakistan yɔrɔ mun n'u ka baara ye ka wuli ka jɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin wagati yɛlɛma gɛlɛya minnu bɛ jamana sɔrɔ y'a yira kari ni dɔ farala kan kosɛbɛ ɲinan san in kɔnɔna na. Nakama dogo Mali kura au nakama dogo nyana, nakama dogo Mali kura yo au nakante dogo nyana, Washington konona na yano au nakama dogo nyana, nakama ni duga jabi usigilen filɛ au nakama dogo nyana de, nakama dogo Kayatu yo au nakama dogo nyana, nakama dogo Mariamu yo au nakama dogo nyana, nakama dogo Mori wau nakama dogo nyana, nakama dogo Mamedi yo au nakama dogo nyana, nakama ni duga jabi sigilen filɛ inakama dogo nyana. Alibi an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye nin wagatinin na an bɛ boli an bɛ taa Senegali an b'a kalama k'a fɔ ni ko sanu dɔrɔn i hakili kɔni bɛ taa farafina jamana caman de la nka sanubɔ in a kɛlen don ka kɔlɔlɔ caman de lase fɛnɛ sigida ma o hukumu kɔnɔna la Nama Jara ale wulila ni a ka sɛgɛsɛgɛli kɛli bere ye a ye mun sɔrɔ an ka lamɛn Nama Kedugu caman ka kungo kɔnɔna dingɛw bɛ fan bɛɛ ani jiriw tigɛlen don sifinw fɛ sanu nɔfɛ nka Fode Keita Dimboli maire k'u bɛ ka dingɛ minnu sɛnɛ ani ka jiriw tigɛ o man ɲi dugukolo ma. U bɛ yɔrɔ mun exploiter la o de man ɲi population ma. Non seulement i bɛ produit mun utiliser kan ye c'est pas bon pour la santé. Mercure ni ani fɛn caman o bɛɛ bɛ combiner kan ne pour ka sanu nin sɔrɔ. N'i y'a o to ye sini les générations futures mais c'est des conséquences sur la santé. Mais environnement yɛrɛ ni nara Kédougou bi presque yiri tɛ yan o yiriw bɛ taara u y'a bɛɛ terrasser ka bɛɛ tiɲɛ. Silakunda dugu yɔrɔ min bi ni sanu boli dabɔlen don sifinw ka ca yen kosɛbɛ ka bɔ jamana caman na i n'a fɔ Mali, Burkina, Laginɛ kana sanu bɔ. Wala Silakunda dugutigi ciden ba karamɔgɔ Suware ko i y'a ye sifinw donna sanu bɔ in na baara de tɛ yen n'o tɛ dugukolo ɲuman b'u bolo n'u ye marabagaw dɛmɛ sɔrɔ u bɛ se ka sɛnɛ kɛ. Dugukolo ɲuman bɛ jan dinero ka sɛnɛ kɛ matériel bari n'i k'a mɛn sɛnɛ ma fɔ matériel ka taa i bolo moyen ka taa i bolo la. Bari man sekunda jan sa mele ko moyen be kala be financement kala be jeune financier la mais fusije be man sekunda tra la maintenant pour ka dindingul de ma baroto ni ndingul ka baro soto opération setala bani ndingul te bar la immigration a me la no a me opération la lono wala sa ka sifu mbali sanu bolola bara inata Fode Keita nana ka jira ka kan sigi ka kumaw ka kɛ u ni marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sifu ladɔnniya u ka nin sanu bɔ cogo bɛ kɔlɔlɔ min lase dugukolo ma. Pour ka solution trouver o manak il faut que état ka wuli junna jane anna dugukolo nin bɛ banna état ka wuli kana ani acteurs bɛ k'i sigi population k'i la lɔn aw bɛ mɛn yɛrɛ tan a ka ɲi o mais sini a ma ɲi ma n'a banna i tɛ se ka fɛn exploiter parce que i b'a sɔrɔ yɛrɛ dugukolo bɛɛ banna n'est-ce pas donc population sensibilisée o la dennew fana k'u dɛmɛ barikun na n'i y'a ye dennew taara exploitation na parce que baara de t'a bolo ni baara ɲuman b'a bolo a tɛ taa exploitation na o. Fode Keita ko fana Senegali marabagaw ma Kédougou mairew sen don sanu baara in na k'a bɛ dugu jukɔrɔ ko ministre de bolo kan o kama k'a y'a ɲini Senegali marabagaw fɛ u fana sen ka don sanu baara in na. Nama Jara, Kédougou, VOA Bambara. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. An balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye nin wagatinin na an bɛ boli an bɛ taga Bankas mara la yaasa bɛn ani ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sigidaw ka se ka ɲɔgɔn faamuya la u bɛ se ka jija cogoya min na Bankas mara la u ka sigida dɔ ale kɔni ye hakilila dɔ ta ni o ye ka sokurisi kɛnɛ dɔ k'o bila sen kan o hukumu kɔnɔna la Tijani Wedrago ale wulila ka se Abubakar Jara ma ni o ye préfet ka dankan ye ani Mamadu Zigime u ye mun sɔrɔ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ Tijani.
hakilina min bɛ nin so ɲɛnajɛ la o de bɛɛ ale ni keleya bɛ se ka segin ka na ko kura ye bankasi n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na seko ni dɔnko jɔyɔrɔ fan fɛ bankasi so jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Notre jour, ce mois, nous avons fait quand même le thème officiel. Monsieur le Président, du nom de Sakou Segime, vraiment un jeune dynamique. Amuka association Fo. Aka Chokoroba, Président Nina. Alaka Hinala. Alaka Dairosuma. Amina. Aya. Abubakar Jara ale de ye préfet ka dankan ye ale de ye ɲɛnajɛ in baaraw ɲini don. Jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sira mun kan bi sira don sira min b'a to juguw bɛ mabɔ jamana la jamana bɛ lafiya a fan bɛɛ lajɛlen na an b'a dɔn a sira ka jan. An ka jɛ an ka nin so ɲɛnajɛ in lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni ɲɛnajɛ in kɔni daminɛna musolakaw olu kɔni bɛ soli o wele so la. Anga soit porter le soka o fana te gansan folo so ni ya me du dawlama ibe so de so akolo ne so be yoro o yoro abe dawla de kofo abe ben kofo aya soro anga makoro fana na ni ya soro mogo flag nyongona o be du flag nyongona o be so de shiri kata o kuma ke wala sa be mala bisiga bo ko je Tijani Wedrogo VOA Bambara Togola ka bɔ Bankasi. J'aime les chinois bene yala de. Ma ko ndise ka suna ni vin na funi yella sambe. Mo na nga kangare kelinde iba ron boro chauffeur la musokoroba en fe dongo ni bi borala. Zambla ni ya men kitara juru tan kofe. Ne le ta dam na sura fana ko ere bo Europe na sesan sa. Zambla mboro ga shodum sa sura fana ko kutu otma be dumni sugu juma ge bo otma mugera. An wa dugu kon la me dumni ga kile kono chen sa badi. Kile fla chef la tam yala ne ma go yana ne masiko fa munde. Jo mega appel lo mega wele. Allo la magale. Otma sina amta wakati juma. Ay ukuma foko fo nyono sira la magale ba do nebe ko ma kelen fiye ala kama kana to ka ni marché sugu na anti ka voyager sa mobili sotra mama anti ka voyager e akuma fo en bora ni blon mécanicien mi fo ne re le ame akuma ko ti ko blon ko fo ka resegmenter edum bora ka fo patron ko jeta ku ok ay ntemeso ni zembla ne be so ambe borola andale do dukena la fontaine courant kun tegera o donc andale me dukena la me ga fienta ani fantan e famo be ma ga kele ya en fantan nu kera kele ni courant tegera dro fana be boku da dukena la fana be boku anda dukena e clim ko ta la fama fantan be crédit re voilà o be zembla ni ala che anu be kera kele e fama fantan ni clim be bara ni courant tegera te boki de ga so sans faire en fana ba ndanga dukena la ma nya wa ga na be kele nanti ini gak gini sih ala Mali jamana te famu quoi balma woni wakati na ansira nga farkulo nyana jaki bariama ogum konna la siaka Traoré ale ka palan amina di ama ka palan da ele farkulo nyana jaki siaka noni bunago kan Mali noni fédération nyama Mamoudou Bouare sugandira sibiri temene utikalon tilemgan wolonfla san ba felngon fla ka ke fédération nyama ye kokura Mamoudou Bouare de tuye fédération nyama ye sanani o de nyama ya so ka wati ye mogo segi de be bureau in konana no ye nyama ya so ye
mɔgɔ segi na muso fila b'a la mamuru bɔrɛ n'a ka ɲamaya so u ka baaraw bɛna ɲɛsin bakuruba fila de ma olu filɛ nin ye ligu ye danaya ta ka ne kɛ u ka ɲɛma ye tugun i b'a sɔrɔ u ye jate dɔ de minɛ k'a fɔ n ka baara kɛcogo de ka ɲi u ye doni min di ne ma doni gurin dɔ nka ne ta tabaa ye olu de b'a ta a diyara n ye a bɛnna ma an bɛna san 4 min fɛ n bɛ fɛ ka barika don sport natation militaire la o kɔrɔ ye jumɛn de ye e maa o maa ko tuni b'i la k'i tɛ se nɔni na nɔni digi a filanan musomaninw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ musomaninw u man ca farikolo ɲɛnajɛfɛn ninnu ni ma dɛsɛ ni ala ye n dɛmɛ n ka ŋaniya ye an ka se ka ekipu dilan musomaninw yɔrɔ tɔgɔ la o kɔfɛ ekɔlisow anw denmisɛnma farikolo baara ali dɛ fila tun bɛ kɛ mɛ mun na sisan u t'a kɛ n'u b'a kɛ i ka fanga de don nɔni na n'i bɛ s'a la i b'i yɛrɛ taga i bɛ mɔgɔ taga wa a bɛ mɔgɔ furakɛ. Labasi Jabate Mali nɔni kalanfaw ka tɔn ɲɛmaa a ma ka nisɔndiya dogo. An bɛ président yɛrɛ remercier o la i y'a mɛn fédération athlètes de don i y'a mɛn maître nageur athlètes de don jɔn ni athlètes don o ye anw de anw maître nageur anw entraîneur de natation maître nageur ka baara bɛ fan bɛɛ n'i y'a lajɛ anw bɛ Mali piscine bɛɛ la yan kɔni ye piscine olympique ye an bɛ clubw ni fɛnw bɛ entraînement kɛ yan mais i b'a sɔrɔ an ka collectif bɛ Mali fan bɛɛ piscine bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ maître nageur public bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ maître nageur kan ka kɛ o ye diyagoya ye. Kɛnɛ in kan sibiri tɛmɛnen Bamakɔ mɔgɔ caman ye nɔni kɛ denmisɛnninlakaw ani mɔgɔkɔrɔbaw musow ani cɛw VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Cheikh Sidati Kante ka bɔ Mali la n sigilen bɛ Bakɔ Jikɔrɔni adamaden bɛ se ka kɛ mun ye ni i yɛrɛ tɛ balimaw lamɛnbaw o de kama Voix de l'Amérique ye kɛnɛ sigi an ka farafina ladalakɔrɔw u bɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min kan ani an yɛrɛ danbe farafina fɔli waati kɛnɛ ni a bɛ kɛ arabadon nɛgɛ kaɲa 1 ka taa se kaɲa 2 ma n'i y'o jɛ segidi k'a kan sibiri kari tɛnɛ araba o waati 1 fana na a bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ sira tulukala 102 kan mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ ngalon tɛ o ye ni radio ne bɛ nin lamɛn wa a ka di n ye bɛɛ k'a lamɛn ni i banna i yɛrɛ la i bɛ kɛ dɔnbagalafili ne ka radio lamɛnta kɔni ye amerikɛnw ka nɛgɛjuru sira ye. Balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya an ye nin de sɔrɔ bi ka di aw ma o hukumu kɔnɔna la an ka foli bɛ Adama Jara ye Bankoni na an bɛ jɔn fana fo Ibrahim Ciro a n'a furumuso an ka foli b'a ye an bɛ jɔn fana fo terikɛ e bɛ kan ka émission lamɛn nin wagati na walima k'a filɛ an b'i fana fo Malamine Traoré Misira an b'ale fo an ka foli bɛ Musa Dambele ale bɛ nin wagati na Lafɛbugu terminus la walasa balimaw ni labɛnna Cheikh Oumar Ciro fɛ a lasera aw denkɛ n'aw balimakɛ Modibo Dambele ka bɔ Washington DC an bɛ k'an bɛn da ɲɔgɔn ye aw ni ce aw ka lamɛnni la. Yamina misambina lumana si Zulu chabolelu si Zulu chabolelu Makalabo si Zulu chabolelu Sachabolo si Zulu chabolelu Makalabo si Zulu chabolelu Sachabolo si Zulu chabolelu